خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وقال الله تبارك وتعالى: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. فما كانت العاقبة؟ قال الله تعالى: فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. لا جعلنا الله منهم. أبا لفوكا تنوكا ولن مندونك على بركة تنوبي علي دافع بيلا ومسدو تنوكونا على يرني تنومينغا كان حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. تنوميني على كبنياك كان nana kafa maya yanga kakan ka shirya kurkuraya wa alaka kilbajiyaka ka shirya kurkuraya alkiraka cidiyaka sallallahu alaihi wasallam shini nema alaku jidi alkiraka sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana somgo ana ajjenyon ani mamun tukura unofe fukatasi alqiyama sangasini وكو أي ولد كم قربلا نداء التقوى اتقوا الله أيسر علي واحذروا أكا جولو واحذروا أكا كلش من المعاصي على كتقولا جانبو كرنجرما على كتقومنو أهلك الله بها الأمم قبلكم علي من دون هلكي كقوم أنيه ni ala kutakum ala kutafu imandon ka sanga ala bunyama nga ala ere de adow chejuya ayre yoro kulu sara chejuya kateme dowka tete mumini nyuma yoro ala kasifu imandon kada ala bunyaka gawma bali ala ere ko intla يجرم قول جي شريعة كنو كبائر وصغائر جرم قبو أني منون تولوغو لو يجرم قمانغو ومن الكبائر جرم قبان فننا على صلى الله عليه وآله وسلم أي دمدو تمولولا أكو أولو أفولو مكو الموبقات كو هلك لجرمو jurumun bi adam de tachien ki halaki kallaba ngo juye se ima kabini jena ya ka kola haraje na make alay laydu min ta'al créer iti toy ka alay ko re continuer iti toy bi halaki de fulu mako al mubiqat al créer jurumu ko ba wolo vlanjati wala fana amba famu o srafe ka fo ja jurumu do ka jugu doy do ka bu doy alayro na jurumu laje ola alay mandun halaki ni jurumu munu yekka koro ni ala fununu koro ka halaki jiguka sika fo itala olu de ka jugun katima to beka o ango anga sra ala nyanga nchugo don jurumula mandun halakira ni jurumu munu yekka ko anye ala yan kibaru ya do dowi ومن الله تعالى نبي ما دون من دون غبربو ولا شك كما سنيا وياتوا آياتها فكلا أخذنا بذنبه
ala kuma do de foka kwai ay manton nunga barubo atlale uka barunu ka wale ketawla kuma mina asorola ki kando koni manton temene nunu munun ko fole fladiye fa kullan akhadna bi dhanbi anya kilingile bemine naka jurumudi akilingile be manton kile o kile anya tegeta kamine naka jurumudi akum manton bula faminhum man arsalna alayhi hasiba dobula ay fara bokuru fara lama amombe ka jaka ke kum fara labembe halakili kama ya alabi jamakulu min halaki ay wode sanjila majigi adoka ako adaw wa minhum man akhadathu as-sayha perengaye munomine adobe perenga no e ka ke komini kaba peren jigina fe ka halaki ka perenga ni tasma jigi fe ka shilatu wa minhum man khasafna bihi al-ard kum ghawbula mandumbula ay kulo churun ka jiginulu wa minhum man aghraqna dobula ay ulu jilatu jiudu ما لبنا على كتي وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والله تعالى ما كقاين نونتو يكوي نوكا على كلي برو برسا وهنا كاننا من كاننا على جلكي وعلى ما كقاي يتوني ولكن غا أكردي كانوا أنفسهم يظلمون نون دي كبو يرتوني نوكا ولا تشجوين ولا تشجو من يسيح لكما إن جمع كل دم دوم من فرا أفلو ويلوتو كمغوي تفسير كلو كشاهولا وي ولوكا دغولو دافيرلي على تلاكا سانجي اتوي فراس جيوكا كومي سابيندا تشومينا كا وكيروني غونورو يكومي سابيندا تشومينا ويلوتو كمغوي ولوكا يجونو منه وي ثمودا كوي تو كولو تشورونا كاجيني جوني قارونا نانو فمغو جوني نشيلا تورا نوح كمغوني فرعون كمغو فكلا أخذنا بذنبه بدأ مننا نيكا جرمي بما كان ماشي وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون على موتون ويردي ويردي نجمع كل ينبلا ولا دب كلينيكا أيو دي سكوانتي أبي فوق يودي يجمع لوتو كمغو قوم لوتو كمغو ala yuluta kerengera ko nyefo fochugo werela odini ntekeli oyjumay ako walutan lutu kofuyi ka lutu ka borobo iz qala liqaumihi mamna lutu ka kam goma atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin yali aw binna tieni komawa lutu were kamana gwani lutu e nabi mai chide undodo أشرم غمرما ويه ولجو دو سيندي ويه على كتا دو سيندي ليس لهم فيها سلف ما قوي على كتا منا ولو يرد يكري ولو دي فولو ناني على كتا نوي جو يرد مكا يوني لوتو كمغو cew yere dama ku mago nye nyona kam sowtuy hakilima bebini kuma famuni njoyina lutu kam gode folo yake o kerami ya lutu kama na gwane akuma shendola aku atatuna alfahishata yali au bina cheni kumawa ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin ma shima delika akon cheni komina je kono mgola من العالمين يرى يا عالمين يرفو فين على يوبو كونو وكوري ما دما كونيه فوي ما كونيه كان ولين كدو كلو كوكا ودي ولي جمي قران يو فنافو لوتو ني جمي مين فو ولي جمي وندو ناكا مغو يوكي انكم لتاتون الرجال شهوه من دون النساء
aw de benna cewma annege bashili srafe min duni nisa kam sawtoy bal antum qaumun musrifun aw ye dansago jamakulu de aw ye jamakulu mu ye dansago ala te israfu fe hali ko dagalewna wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin ala te dansago la fe hali fen dagalewna jango fe haram yalew jango ye haramu min la ire ala yitogo min fonnuna kumalla bana bal antum aw qawmun musrifun lutu de kuma info ala ya lasi mana kira ala kuma kadi qur'ana kono awa o koy alla bana chugodi lutu ka mo ko labana chugodi aya wadan nana o barobo ay lutu ka mo temenani mbaran ye kuta dabla bara imbesina anyo be kiga nyew bulo katafe no ye gorjegen yey no ye PDA abi fochgola to kura were bala anta intéressé au bela nga kuma in koroydi lutu ka mo ka bara jmeindo cewere dama ka nyoni nga jema e do were dilaka faraka bi lutu ka mo ni kitabu kala ito me lutu ka mo la lutu ka mo to kalama o jmei no ye muso yere dama ka nyoni o farala ka bi o ne moye qur'ana kono lutu ka mo tala lutu ka mo ta cewere dama ka nyoni de fora ngam so yere dama ka nyoni o farala ka ya do ala ko tawbeti ala ko tawbi nyon wolo don doni kata fo itamana chien ko bila fi mana tire halaki dinge kono ko bila o farala ka ko yere ubi min deni flashier antna o publicité ke kutubala ni min dona domina kwaki wara bora kenaka na min fola no fola adama dum yesra chama ne dla u yere bi nege bashili srafe qur'ane dunye nege bashi sra ka kuron ka be mima koni ma ya bo kono yi dansago illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum ni muso bibulu muso ni che bibulu walma ni che ni jomso bibulu ni jongo sabati be wajibla faman ibtagha wara dhalik fa ulaika humul aadun ko ma mana ni flasago ka chugo were nyini ire ko tiku ye dansago ala dun te dansago lawfe ni ye dansago be ala soriye inna rabbak labil mirsad bana adama dun ndura yere sago kela ka to mbendiya yinina ka tugu unnege no fe ka tugu unnege bashili no fe ka tugu uka plaisir no fe ko mu yada ba fo mina ninde ale ka plaisir ninde ale ka choix ninde aka vie privée ninde kadali kado adama dum be mina dugu kolo ko kabi weni ndamadi dallu foitu bolo ko kella alle ko akadi e fe jamanga di mai ka herato la de oda tuna fora ko mi kafri o tijawe na fora ko mi janmedin o bo toro e mo ye fenduma ndama mi haram ya wire kaya far kulo kene ya dama kama dambola wa do toro ba fo ko ga mumbla natibla ha ma fo makana gelengele de gade ma de famba ito ko toro ko hali ka dwini duma min bla mi ka préféré babla ngana sira jurumu ma ibina mo ye mulubali ya kanfo ni naluma ya kanfo la non mais mumbala non mais wa ka plaisir de mais est-ce que do wera ka jetela est-ce que ala ka ngani haram ya mais ala de jong la beni ka swado est-ce que la ilaha illa allah innahu rabbuna la yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun hey adno ki te fuyi ay rebbe farale jonga ala ko akuna kadne be adama de be détruit ka be halaki ka boy adama de be ka be shilatnu kanani doro du kulo koka uye ulude ne tawdedu ñu la ka blaya wadu kulo e nday na kadien bu détruit ka boy نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا ما قدر الله حق قدره إما على دي دون أم بإسكي منفو أنا ما فهم كما c'est impossible incroyable
o te fɔ ala ka ko la o n'a fɔra ko ala ko a ye taa nin fɛ i bɛ taa o de fɛ n'i taara sira wɛrɛ fɛ n'i ye min sɔrɔ i ɲɛ o sira kan ye i y'o sa ala de ye faama ye ala t'i ɲininka a ka kiriw la ala ma dafɛn foyi fara a yɛrɛ k'a ka kiri la hatta al-anbiya wa rusul hali cidenw ni nabi ɲumanw u ta ye ala ci laseli de ye koyi u sen dɔn yɔrɔ tɛ ala ka kiri la koyi mɛlɛkɛw bɛ ala yɔrɔ ye u sen tɛ ala ka kiri la u sen tɛ jɔn ka ko labɛnni la fa'alu lima yurid ala bɛ fɛn kɛ n'a ye min laɲini yaf'alu ma yasha ka sɔrɔ ala yɛrɛ hinɛna nin manto in na n'o ye alakira manto ye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala ma foyi kɛ haramu ye silamɛya la ko dalilu dɔ bɛ sɔrɔ maa bolo min b'a jira an na hakili bɛ sɔn dalilu min na ko jɔnwala silamɛya kɔni ye nin haramuya ten gansan fu n'o tɛ a filɛ hɛrɛ ko don ko nafa ma don tɔɔrɔ foyi t'a la wallahi alladhi la ilaha illa hu o fɛn kelen tɛ silamɛya kɔnɔ ka kɔn manton dɔw tɛmɛna ala y'u lajarabi ni fɛn dɔw haramuyali ye ka sɔrɔ kɔlɔlɔ tɛ fɛn in na dɛ nka ala y'u lajarabi k'a fɔ a ye nin to yen n'a sɔrɔ u bɛna ala ka yamaru kan labato nka ala y'o bɛɛ wuli ka bɔ alakira mantonw kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala ye fɛn o fɛn haramuya an ma an ka hɛrɛ ta si la a si tɛ hɛrɛ ye jogo ko sira fɛ o fɛn duntaw sira fɛ o wari sɔrɔ siraw fɛ o ala ma foyi haramuya ko mɔgɔw bɛ se ka dalilu jira an na k'o ka ɲi u ka dalilu ye min ye k'a ka di ne ye ni adamadenw nun tora ye ko ni min ka di ye k'o kɛ i bɛna tugu ko dɔw kɛli nɔfɛ o bɛ n'i halaki o bɛna adamaden yɛrɛ de tiɲɛ i bolo kabi diɲɛ na yan o kumana ni maa min tɛ ala ka faamaya y'an ka dɔn ala ni min kɛli ka kan n'a ti jalaki o ye ale de y'an bila yan n'a ka d'a ye a b'an bɔ yan ka na ni dɔwɛrɛw ye n'i y'o faamu i t'a fɔ ala ma mun na o kumana lutu ka mɔgɔw olu de fɔlɔ ye ko in kolokolo u tora cɛw bɛ ɲɔgɔn ɲini fo tuma bɛna alahu ta'ala ka muɲu nana se a dan na u fa fɛ ala bɛ sabali jamakulu o jamakulu kɔrɔ jamakulu do i kelen do ala sabali b'i kɔrɔ yanni kuma dɔ cɛ n'i ma sɔn ka segin yan'o kuma cɛ likulli naba'in mustaqarr kibaruya bɛɛ n'a jɔyɔrɔ do i ka ko sera a dan kan i ka kunu bi yɛlɛ a siɲɛ kan i bɛ dan ye lutu ka mɔgɔw tora ten ka to ten u ma sɔn ka segin u kɔ lutu y'u wele ka dɛsɛ a bɛ magarikokanw f'u ye fo ni sɛ in na sa ala nana mɛlɛkɛw bila ka na lutu ka mɔgɔw kama a bɛ n'u halaki mɛlɛkɛ ninnu tɛmɛtɔ tɛmɛna ibrahima fɛ yen kuranɛ y'a masala fɔ kuma ka jan ibrahima kun sera n'u ye a y'a dɔn tuma min na ko mɛlɛkɛw don ale ka ci ɲɛfɔ a ye o kumana ibrahima y'u ɲininka o wuli kun na u k'an datɔ don lutu ka mɔgɔw fɛ yen lutu ka dugu k'u bɛ taa ye ibrahima hamina ni lutu ye a b'a dɔn ko lutu ye nabi ɲuman ye lutu ye a balimaden ye ko lutu bɛ dugu in na dɛ a ko a bɛna taa dugu min halaki ko anw b'a dɔn maa min bɛ dugu in kɔnɔ ciden gansanw tɛ o informelen don ba bɛɛ kalama u ko anw b'a dɔn maa min bɛ dugu in kɔnɔ u ko dugu in an bɛna maa bɛɛ halaki fo n'a kɛra lutu n'a nɔfɛmɔgɔw lutu n'a ka denbaya n'a nɔfɛmɔgɔw ko nka a muso t'o la dɛ a muso bɛna halaki ko n'o tɛ lutu kɔni an bɛna o sauver lutu bɛ kisi a ka denbaya bɛ kisi ni maa min fana tugura a nɔfɛ o bɛ kisi nka a muso o kun fara an bɛ kafiriw kan nin baara in na yara a fɔra ko cɛw de yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn ɲini lutu ka mɔgɔw la o de ma fɔ a mun y'a to a mɔgɔw halakitɔ muso dɔ a bɛ komi ni jɛnɛya jara maa dɔw la i b'a sɔrɔ dunanmuso fɛn o fɛn mɛna dugu la a b'o kibaruya ɲininkali kɛ dunanmuso fɛn o fɛn tɛmɛtɔ n'a ye muso yeleke ye du min kɔnɔ a ko nin bɔra min de nin n'a mɛ mun na bana lutu ka mɔgɔw tun b'o ɲɔgɔnna de kɛ cɛ la ka kuma surunya u nana k'u bɛ mɛlɛkɛw de ɲini u ka baara in na o y'a sɔrɔ lutu yɛrɛ m'a dɔn fɔlɔ ko mɛlɛkɛw don mɛlɛkɛw kun m'u dantigɛ lutu ye fɔlɔ lutu ye magariko kan bɛɛ f'u ye kuranɛ y'a lakale an ye
asira yorola lutu ko alaysa minkum rajulun rashid akuma kilin shite au cela mami ni makandale na bisika kojugu chikabo matobulu umaso lutu yu deli akwa ko ni ngana malo ngadna uncela halla binin ko inge ka koro ngadna unyena akana malo ya ucela umaso fulutu mona kojugu kuma dofo ala kira ko kuna le kundo kale ta fati kira kuma dofo kuma ina wa adama na kuma lutu ko akuna soro fanga kumbene nasa walma kone semero kungai njoma ye ngunde kenena kaneka dnaw kan yona kojugu taka yeshinga dnaw kuma sharu ni yonje me ka wu da dala dako lutu wele ka informe konte ante adama do inde lutu ikika mo ko se sara dana kunu sara shaka inna maw'idahu as-subh alaysa as-subh biqarib kunnu fajri de bambulo am ke ga nungono yari fajri je kunnu nga laydu min ban ambulo nunu halakilla min dimbe aw mawi fajri tichi fe ante mo wi sika ko fu tika sama وهلك لا تقول قرآن يونيف عين فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد كما من أن الله تعالى بنا ننيا نتاب ملكا ننيا كتشغدي ويا مرلكو كتشغو منا ويجمعين ukadgu kolo bon ka yelenaye ka dabiri uye nyenama ya tabulo dabiri chugomina ukadgu kolo dabiri aljazaa'u min jinsil amal ye wala jugu minge ibe nyangata ka chala ibe nyangata no nyona di uye fenge mama delika minge ala ye fengula ma delika minyonge mala kala kili chugo ka chala bulude gaidu kolo de beleka blaka du kolo de taka yele ninu hadisa uba kuma prepare latike kayele nu yefo yorojan udafiri le ko kasroka ganme to di nyangata gongoro ke kukyu bala idme info kuma inabana ko ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id ko ni nywana ni yere kundono manja mamunu bu yere tonyo ko oluni ni nywana manja nyona okora idi ni mamunu yere tonyo ni lutu ka mo ka bara nyona e ko oluni ni nyanga ta nyona manja nyona wallahi alay dugudo halaki ni mbara kileina hotelu tutlede ato jamano be kata research kebe gorjigani ya sanga soru fi jena ya sanga soro fo ba ke hali kene jalaka alayu halaki tay kata research bara ni man nu fo ku yejmay wala da koro de do kanyo hakili jigi ala o anye be zohira minanga jamana kono wala mina yaro gorjigani ya ko kuma be jamana in kaya amena ga akilingeleni de kumbe sigi dawla amma naga shilingilingeleni kumbe sigi dawla adanga dingilingeleni kumbe du kono werabe maloya nay ubu dogo mo nyetse ga daw ko mo gawi andorola anana kenemne andorola fanna mbeke réseaux sociaux la kwe ubu wasonay uba dakeneka cew yere dama bi ñoyini muso yere dama bi ñoyini ubo jaw cari ubo kuma kon cari ubo dongli uda ka ke komi sanwani mali kera fude jamana ye fuwe ni minga di miyo koke ya don ya na fara ko war duna minena abe bi nisoja be wuli aw ye karza minena ko ay war du ye karza minena ko ay ninge ga wallahi nin kon nun ka jugu jamana makate me war dunka jugu de nga ala be funu jongoro ni komiyo ka jugu kateme ni ambe nisoja ni komu yika ya da on ta kembe bi ni yaye ala ka deme rabbi si zumaya awna de ni yaye ala ka deme ti sura on fe ka chaya bumbaki kuma be on bi dimi an yere de kama anti dimi ala kama kuma be an yere ka intérêt de yini anta ala ka dine de menini e ma ye zoko ko mo gawe chuko bina ngajina ya kala ko mango mo gawe chuko la bolition ka jugu sheni yo ngai ma mo gawe mo tifite bolition ka bolition parce que o koroye iye do fara ala de ka o taw yen srala ima fe sa nga warma
ngani seru ka war ma alni yuka kemenani shwe ubakariya ka halifa ni torubu fa ayna al-ghayratu fi ad-din kakile ala la kakile ala ka dinena obamini mu'mini bid-dini ala kama mu'mini bin-nisoja ala kama mu'mini bi ala no fe keleke in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ode balaka taka bo awna dondoni anyinema tata mo wamne be sena beraw kuma mina ginu minena gorjiganu minena andme ni sojara no andme ye o ko charika o ke ko bae peut-être ngon misiga baroni bobote dronga est ce que ayo fle ko bae na fara ko jamana zumba do minena bobe ni soja akuma nga warka kasoro kuma dowla ere hallo war blalay at seto tema la alla funi jamana ko labena ni here do soro abram naga de ba tim naga de baw ngani halakim bi jigin kunnu no kono ngwabina ambe banta yula ala kan shikanta para ko o komina fleka sezoro jamanaka ka dakeneka ala te ko jugu dakeneka ala to fede ala ta fe kuma kana ata fe walela ka ko jugu tasza ka dakeneka ka wasonai ka ke kum fuitala ala madeli ko jado mashila areka wako ranga jamana nuna de awe soni mbema ka jamana kono ko parce que ko bi communauté internationale gashiski bibi na era ni damagara gorjiga nuna ni damagara pedu be toy ni réseau ba ko dabon na da fay réseau ka bo no ko nunu mayde ko nunu bi éliminer ron ngile nunu bi éliminer bi nun da toyke amfle ka min da fo bi do dan medu ko wa hal ni sillani shuna ni éliminer do sira fana bi éliminer hal ni mashima kele ni tobu ye garde corps daminga ka yala ala mago sero mo keradi amba yere mala safu parce que am fle ambe ka nga jamana wala black ka jamana dajuru black ka jamana fago ka jamana fasa ni jugo ya ko yi mesure ti tafui kama muna parce que koni yake ko tobu bisika jamana sanctionné parce que tobu tiesrimbe bide ka ni mo façon protéger dien kono ka jira ko wale do akanga ke nu tara yoro ba ko deme ba ko koromado o kera mi dien fama usrana dien na politiku usrana dien karamo usrana be dabala illa man rahimahullah ko di koni nda do ala ka ko ka bu hey kono ke mi min fiire ambe bulla ko nye saya ko dama de du wallahi saya dama de du saya dama de mu'mini bulu ambe ke ga sra ko mi saya yo woro blanjila de saya tafu yo ko الموت أشد مما قبله وأهون مما بعده سيا فين فين بيكون سيا يتيندو سيا كجو بي nga fem numbe saya kofe o ibi saya nata o bekono ni ma ke kai fem be saya kofe ka dam ne sigara atko e kabrula katabla al qiyamah kena kanana katasi ganama ma o saya te fuyo koro ema qur'ane abake ga janme dunga barobi ko janme dumba nyini ka sade ala anfa ka boya ubi sayade nyini utasro e gordo ganu kala wumu ge ubse ki elimine e islamé ube elimine ka sore ishima ba e damba la kubi fa ki shi toto ya anta eret maso niveau rela anta in fasandro de barka bande an chaman soro damadu nete folo nin konnu ibisiga ta yala sigida kono atugula kumamina halo mame ka foki mbisiga musofini donka yala ka I jenge mo nye koro ni bita akutsiga ke atiga ke na ko jara aldo wonye be journal sila abaga yini gali ko kuma ko ali sharia ti so amawa akambe sharia me ma we je sharia ale jorombe min folo la oyodi na soro sharia ta nyagi don muna ubimine ga ala kon bi min yake anga foitola ala ka sanction anga foitola ala bi funu jamana koron jamana fama dun wuli ba fo ko dugo ko jamana be dugo de bolo fanga don ko dugo ni ala sago keli de be nyon neme anga njando la de intansurullah yansurukum an be kuma awa population be fait de con nga ka décision ta ka qarar ta ka mesure ta o seta on yede ala kira dun be ka baradima man ra'a minkum munkara فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه
فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان آيات دي مغو يا مرنو وكا سيد ما جراجي نتكي جمانا كنو دون مسكو مزورتا دون مسكو الواتا فامو نكون بيولي من بلا ni wati ngono furajala fanga do ko chama mpseka ka kono ni ala sonama ube luwatala uku hakili to ni ko num fana luwala uku hakili to ni ko num luwala parce que mumba bara gele ya kiritikela ubulu fende ma sebe jamana kuna ko natigi ake hallo asura ambe somba ma ko kojugudo nga kuma do la o kojugu ni ba soro fema sebe article mata ka fo ko ni yake ni nganga kila obe kojugu bachama na malaya kojugu munu aba adama de abe jere chambulu ka ko laharanye ba soro article fuiti min ba sanction donc koray halli ama jajuji halla ma ja procureur na ya mine nga minanta keleke minanta bulu iba journaliste shido malu bina video kala haram yale uma tachine yado halli iblisa mine ka do jurula bi do be wuli ka asuteni halli iblisa mine bi do be wuli ka deme ite foi ite kojugu foi kele bi ni adama de do te wuli ku opposer ala la ka fo ko muna ne ko an watla ko liberté ko roydi fama ba nigi liberté d'expression te tien fama o rero ningo tiente akoroydi mina nya fiyo liberté d'expression après ka coup d'état ko kuma daga antenne nawa après ka fama o rero ni daga antenne nawa ku taw tetro maka kuma do fu abse ko daga mais odete e fela yawa e dusukun kono odete e fela yawa na ya famu ko liberté de koroye ni mi ngadi ba fega mi boy ko fo o para koroye ko mamanga nyagi kuma foi folla anu nye bala kuma do te fo na kumbe jamana ka kuma do te fo na kumbe jamana famauka nga na kumbe alaka kuma mina na kumbe kiraka na kumbe islamaka ibi danga de machidon balu kame ko liberté d'expression oye eka halakini kan nagashidi nga ala besrafa abinade ne yo foya ka koro mawo bi ibala jijgoro ibala jisanveo bebi ni tayi nyena ya kilingili ni ala sonama ni bitu de man taba Allah alayhi nota ala kon baka barala beba taya nyena ya kilingili parce que ali awa ala kota kele kuma do le ba soro ni ala kota kele liba na ba arranger kuma mina ami wuli ka keleke mais parce que on ba mbolo jigi ala kota la tu bolo jigi ko jigi numbu ka bara la kuma be ko be resu chugo mina ubisika lakanda chugo mina ubisika furake chugo mina ulu bola jie dongodo ngono e kutuba kele flaka on mandadi na boko kele flaka on mandadi muna an rete bara to singa la meya ube ko ina chugo mina ka kele li fana to singati an kele chugo la jamana ire sombe munuma c'est ka meri ko jamana mayina mashiba son ko ni insira ka bla jamana ko bana uku hakili to ni fana luwa dokata malikono ya mimba bali cheyera dama na minena ani minga ka kakala muso yere dama na minena ani minga ka kakala luwa kata kama ode on ngalaini abakiritikelo ka bara no yewulo akadira ko krim do jamana kono parce que ambala ka fencha man ke krimi ninga jugun kate moka ale manton kuturu dugu kuturu de halaki ni ngoinga maka dafiri olu tayere kunden bo utaten bo muna furu ko ma fo lutu ko mo tala utaten bo muna muso yere dama ka nyoni ma fo olu tala olu ta ko ngi dro uba ke unionche uma furu kala uma organiser uma kutabolo ngabi nazaro be kelela ko ka furu sirala wena onde nigiya ipende moro ifo abebe farafina yadi ite kobe kula ni mineno na to bu fi ite nyana ma ke kana ma ko fe hali shini wira bu mo mine ku fa du fa likoke uka jamana u joli kama nango kwa ala kademe do ka soro anve nango boda do ka soro aye ayto ko jugu bamu ni ala tu fe ayreka ba o ko la opman ni wali akebaw mamu yere gorjigenu mamu yere giniwi muso munu yere dama binyoyi che munu yere dama binyoyi o kofe
journaliste minnu be jamana kono n'ulu ba réseau kono ka to ka u défense ta ka to ka no fe keleke parce que nya ye journaliste la ka koro nya ye video kala la ka koro no ko ka gorjige nun to ko beni ka plaisir do ko minga di mi ko ambe laïcité de la amende de la parce que ata fo gwanzan de a blamba fol de la a chamam be sara kuma nun fol de la journaliste minnu biya docteur minnu biya ku furake ni be réseau de biya u ka docteur biya nafolotigi minnu fana dɔw kɛra PDW ye an ɲinɛma y'a dɔn nafolotigi dɔw tora ala kota la f'u taara don PD réseau kɔnɔ u ɲinɛma o caman fana bɛ Mali la yan o de y'a to u b'a fɔ ko réseau in kɔnɔ ka bon c'est que nafolo b'u bolo ka mɔgɔw sara k'i assassiner nafolo b'u bolo ka dan ni daw ni hey hasbunallah wa ni'mal wakil wallahu ya'simuka minan nas fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul 'alim karoke ambe minga ku fo we ala ni yoroy ni mi anzoro sra fe sonzigi meni wele dai ambe lafiya de gina ala fe nga foi ki balana sra foi ti bali mala ni ki ba ala kuno fe keleke che ko inte yan ko isranaw inasa imasraw inasa ambe kumbe kaburuka wallahi fe yisoro fe mi soro ini to bu jaro inu majo o gorjiganu yere te ka shisoro ka chayo o garjiganu yere mun ni tobu se ka mo ko la shu kana sa ayru nye bola saw president mun tobu bato akira saw be ku ga fanga ko la sha ma mun tobu sago ke afrique kono ya lebe min fiye tobu se ka gardo ko rutu gino fe se ka wuli ki ka hake keleke o ba fo kitim ne ka do kasola ni dona kasola o se ka coup de téléphone ci aya bla sessa tobu se ka minge o yo damadi ngaka bana shido mbali blila kalabango juya se ima ki mangoya ki halaki ki tachie ki ke yeko flaye ki buruja ki kondanya ki nyendanya ki nagashi ki ka jinama yake fuwe o sebe ala de matika do ala lo kelche alakre o fa sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna allaha la yumli liz-zalimi hatta idha akhadahu lam yuflitu aw jema masal de bseki mine tlaka prokoto ka babulu nga ala ko nebe to yani kero nyina fle kala de kuma la si ama ko ala bi to yani kala nyina fle ngani ala yi mine titla ala la de o to yani kala jol do no dale bi ke ga nguna ala bolobi o jugo ba jol dambe sogono ngana koro jol be natka wora la sogono ni njen ka amna ala ta dabadama o de here ko ete wallahi ni koro la ki to pedela ni koro la ki to giniala imana desa ki sigi chaise kono ki to kafriyala o do de bina don ko jaay be fula jaay mi ke ki yara bala sala wa mal hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur nabi wele bla hal gorjiganu yeruma o katubi koy man taba Allah alayhi ama fo ko datguru yaw ubsika tubi ka bwala emi menin koy na tubi ka bwala akafsa itsika ne kele itse afangati la insha Allah ta'ala na ala femin latke on ski benoy nday tika foyke parce que kele mumini ka kele bi cheni jumei u ya fa o te kele cheni u ya do kasola o te kele cheni ni soro ibori ka kuma ka ibori ka fole ka ibora ala no fe la samaha Allah ambagna ala fa ala kan zabati ala kananga fitne kafiru ala kan ala blaqui nga ulu bolo kele mina mun bulu bolo mumini sikimbe ko kono o te ko baye mumini bolo ambo de labeno ngambe ke kele sa ya nyesigille kama yote ni ko inda e jeya ma te sekechi ma la beki take sa ya nyesigili o de bambla ki kele mana ay sega ko ne bak ngara gini e kundi wolo ne fak ngara gorjigani e kundi wolo kana kem ma ngani e juguye kana kem ma shidombaliye parce que gini uni gorjiganu e hered men yera kanu ni adama de e sa o hered men nganu ko se diere masa na bu deme o kama doyulu wolo luta feka ma wolo hali kononu hali shew hali saganiya sanga sirna ati den wolo alaba bi nige buila iba fere wayuma hali bagan bebe deka ka wolo o da to am bagan zoro ku kandige dungodo parce que ala e fitra min la ka sunna min la fil khalq bagan be de wolo ayre ba lamo abi dumini tana e dumini mawrola ka lamo kasoro bagan tina ke dugo de bagan tina na fenza bama atna fenza fama nga we ala ka sunna nga adama din kuturu ka fo ne jena jura koko ne mugote dina magote musola magote furula magote foila ne be nyira kelen na made nige no fe eni ala che adama di hali wulu kafsi
mami gorjigani choisi ayo dama de taw ale kon ba nige dama de dayoro nyini bi amagote je ko foi were labli amagote furula amagote dina amagote bala amagote fala nyina ma nyina wa china o naka je reka wuli ale ka koitala mamun mu deme yaro atamashe be ye ma ire ka je na ali nabi mo ma je bona yako zakariya we degina alafe ibrahima we degina alafe hatta al anbiya war rusul we bona nata fenga bula mimbu jeta fenga bula u doka tudu ko lokoka ngani yo hakilla tale ka bo mala akadama de chena halakiya so wa mamun bala ku dema ama famba be we e may nazara bla fen folo min contrôle we bona ko di mo te bona ko la munun bala ku deme ajatem ne bani halaki beke ga cara jamana kono am so mo ko te dingula bi chaw mo ko te dingula nazara fi chorobani de yi labo dingulo te sila bi ko dem sini doyara kana farafina heret toni mimbia o bina kana wari parce que fanda ya ko mini ka don hakilla ni pede gorji gani yere ni galgo to fo ko war bi sura e ka wara de bi yere ke mso war no fe danga ding atongani mfota fui tala ko ibe kira joro la kibi ni mana ni man to kira joro la kira ko danga be maminga ka afoko danga de me mu vosia afo me mu voke ne ni defo nyote afora minga ke mena tla ko yefi ko mi sewere de ton o de aton be daya nota afora ko ga minge kira ere ko ga minge mena tla ko yefi ni ala sonal aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مبارين أما في السلف على كرة للا باري مكبارا شيلوني وجمع كل حيرما سيتي لوتو كمغو على كلي كوفي كون مبارين ترنو جلا ngabi mgo beki ka sanga do ala ka sanga wuli jango kerengere mambe tarkizu keminga we sigidala mgowi mamunumbe amgo jado uyerela kake komna fute ko jugula ayaski ka halaka nyangata kono de nanu ma auto sauver parce que au début kika ko injidi folo mgo kumba fle krimies ki dala ba fle ko juguye ubi nyugo amgo la ngabi o de dablala gori jige ni njati de chara o ka ayreta ke no ba ubina feedi ale ayreta ke ayta qur'an fleki ne tani ngenga mo jati ne fe na e psika boko la ayta qur'an fleki inu bekaka na ko kunga ko ita mo bismillah ife ita mo nege itu jadu welela ayo de folo to robawla amma façon na sigana ni yira ma o mala itiga do aluka duda fe wa o de kakangoi ma jena ere ko ko gorjigani yasrata ay wala ay baala ala ta fe kira ta fe société ta fe هيرتات جلا جينا يا هيرتات جلا لاهرة إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فني ما من توبنا من تاب تاب الله عليه على كلا كودي في حقهم قرجوا نونغا كلا نسلامة بسنا سلامة كان ونيان تنيج مني ناندر سلامة ككيري في على كلا يمو صلى الله عليه وآله وسلم أكو من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به رواه الخمسة إلا النسائي كو ناي ماسر ni jamana bike ga kiri ni islamaya ka kiri ni mogom min na kana na islamaya qadi fi kwa min na gore jigeniya de la chef la nyoni na mana min kana kono nana islamaya kiri tigela fi kwa ka mungula ala kira ko faqtulul fa'ila min be ka ire ke che na beke ka inige bashi doina ko e musoe min beke ka ka na balaka kemina aya fla befa ko wa don ba ma fo nyongo ni hadisa ibaral la min as-salaf wal khalaf kadaka na faru ma fo nyongo afam babbe don ba 99% be baraka ni hadisa u foro nyongo meena amba fa chudi
ata afali ko ni kira kan manyi o ma fo nyongo faqtul al-fa'il wal maf'ul bih min ba ke abke mina barkata flashila flabbe man gashiliwi a shi heret sinyina ma yambe ya do ala ba fo ko adama de fa ko no fe akoro de ko here bani la bew e balule rete fenye nyina ma yable an an janto ni rodila ala bisradi kuka adama de fa ko keli kama akoro ko here de te e la ble tanke e beni njugo inga here ti la nyina ma yable hadisa kitabu baduru bendana nini fona kira nasai we kitabu duru jumay nasai ko fe ahmad nanai abu daud nanai tirmizi nanai numaja nanai ala kira inde fa sallallahu alaihi wasallam wani ko imachari klin manshila an fle nantura kan anzigi kan yi jeni ngola sa fle mo ta fle ko bayre bi folo de mo ko gortigani fle ko jugu be ngasiza mo ta jatere o vidéo de be mo kuna ka partager o luka o dongilu nu ko ketaw do re be maga gorjigenu de do ka tobli kelay o le do ka galaduna e ko abise tobli la de ko abise galaduna de ko abise maquillage la gorjigenu nga bara de ni ko nu le be mo so maki o lu de be gorjigenu de yela ma be do ka du kono wera bina sura ko gorjigeni do ana ale muso de be baroke hey ni ngien ka bi muso singoro cete ke muso e koy akien aye amma façon ayu simbo asena to buka layni mi uni ma to beka ke kelen ko ke mo ordinaire wi ka ma kanu jalaki u fana taynga ke nigi basilan sabanay jie kono ateko e malani ala salam atakaide waya klito adewna de hali de fiti kabi de fiti ni mana ay musoro ni nzirini muso feni a koloshi ka ba kuma aha di demsoni fana che ko kadaya yo ya be balondano ni fon no fe pandolondo ni fon de che ko kewde kadaya akbe alay din nun kal fa amadi ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ay kun nun kbe parce que ni le bena wati mi mani fitne cerna abuk kbe ni wasailu munu aya tisri ulufe nate ko in fitne boyana biyo do deun yirala wallahi ma shuk nda don ko do deun bi gorti ganyal wana yanzigi ka fleta wallahi dondo ide ngeni bugulu bi duy kay gina ba parce que do be mala ba dugo ko mo xawla dondo de abena balika bo kenaka obia do be gorji gani ala so mo tado ibe kamano ngoro fe ni yaay kas asebe be parlima ka si hake dola muso parli fana muso kam so la dige parli la ayo ya be muso ba foko muso akatulumu ka cha ka fe ka cha warni dumba kuna anyema ate barala pededu tete yele côté ni ababo bi mo français di de dayele lo kabla o ma kundawndi Europe jamana dayele di do kabla di ta carré pour la ni bi voyager ni on fait ni commerçant borala to BPD artiste fait ma kundon quoi to bu yere kon bi ma kunda de ko kadi to bu ta ni tara aéroport le ti ma dalu may re yena ni anga commerçant ni fait borala to be ni mo ko chani ni peddu ni gorjiganu ni ginu wa anga fama o be sra lu fana nya to bu gashi sigili kama lo ko mago be président na yoro ngele ani président be nyoy na mago be ministère mina yoro ngele ani ministre be nyoy jamana ma nyene ma do na ka dossier sigi be sangele ani ministre tika nyoy sangele jamana kundi tare so nga ni PD téléphone ci pale kono yoro ngele parce que ko to bu ko mago do farafina menandela ato anga fusra ndan zela ninzei ni ala sonama ay luata aku kama ay sanction ta bore jigeni yakama ni pour anje no ngono ne afo tesra ko yereji ni ala sunna wala ta bore jigeni fede ndafe tegini fe ikumande ndafe ki yenyere la de te hala ti hali inyeda photo fi la video la halu yimina kati do kasola nu ya photo cinema ne ti laje ki don ne ta fe ki don ala kira sallallahu alaihi wasallam mamun hala kira ka koro ni kon nu no fe kira ko nansira halu hala kin no koroma ko nganzi na telia mishirin se jara do wore ka bakor ete ala do ite eta do kum ngo ko ala ina ba ala funu jokoro eta do ni ba do ite geren nuna ni ba do ite nunu gi tamanyo ni ba do itu ki ko ke nyo unno koro de
kala kile samba kile ni ko ngala kira ko akuma o de fa ka sahabawi ayro do kunga suru maganja manana nu sira yoro ma ku ikisina telia ka ba wolo kono wal mai kakashi ngane de kembe ko mo gore mne ko kitiri ko mo be dué ka du kono abo bo facilement aba ba ko foi abini de ngala la ni téléphone ko tilina abini muso kala la kada adama de kumba ka gele na adama de tura ka fen fen ye ka chaya akumba be do ala mawdun du sukun be adama de chaman du sukun quartier a vierge la mado sila foi ta kono ala ko ta kono ni min nana o be do kono ni clé verge koni wal ma quartier mo ni verge ni fen ta kono a gwanzadu ni min nana o be do kono verge de dunga ta je kono bi fen mon na fen jugu de bina mamnu bi WhatsApp atoydi Facebook mamnu bi TikTok mamnu bi ayra ka laje ko munu bi ci aw ma ko munu balaka cari hera ko do oh aqallu shay'in ala dogoma ko ni mi anga to andi nga don ko jugu kondo parce que anga na jola de aka don ko ni ko ni ko jugu yi we ande me nambe mi ba to ni ko bi ka kele ngani ko tura ka jom wala fo hal mo ta fle ko jugu ibli ala to fede e ma rekre o fa ka kuma de sallallahu alaihi wasallam kwali mando bella fiambe fo munu yere ko jugu taka dakena ka ke wasulai mati ma jala kala bi qur'an e manto do fo ku halakira mu ngama o kinga fo nyoma ya dabla blere o kundi yo nyamaru ni ko nyuma yere bi ko alay danga jigu ka ku halaki o kuma nin koy on ba kon on ba ke bo kon on ba kele bo suteni on bu deme mama kibe gorjigenya kele ka bo jamana ngaya abe dugo ka alaki deme abarala alaki koloshi alaki tanga alaka do ini juguche mama kiba sinzi ni jamana nkono ya ni kan na folo ye alaki boloba ni ka fanga ya alaki ka fanga chi ni ka dawla ya alaki dawla ba ni ka kene ya alaki ka kene ya boshila te sigani ndanga façon nuna da krawke ni ba fe ka c'est très simple bois kono dron bo danga in kono dron sera de fili rebulu e ka ngon mini fo kutuba da mata on bini fo kena ka amba fo dugola an kili jigo jigin na ambake ya ala sona wa foite bo ala here ko ni ala sona barka foite gorjigani na kama shikele malaya barka bula yoro mun nawkatay ni be gorjigani na bi sebema ta jamana mun ya a voter ku bi ñom furu tay tu ko de ni mimbi ñe yoro na tay kata ke vraiment on ma façon ka c'est à niveau là on man tama chien ka sa niveau là on ma halaki ka sa niveau là nana to ne bana to were ala ko don di mamunu maka si ube minamun la ka firama ka tla ka yen nuwe adama de yere buruja ka si hakemina ko to islam ya juye awatla ku yere ka dina toni min toru bolo ko somba ma a votira yoro ko ka gor chefla ka nyon furu ba so ka chrétien mo soma u ka chrétien fa gona chugo toni min toru bolo o ma soma ngaona tabe ba luata parce que quoi mo be jamana kono parce que quoi kadido parce que ko warbe sorala ko mo ka chala ko nyata parce que gordiga nya kembe siza jamana mi ne ya srabla ko jugu foite ko jugu munun ko fe ni ma mi fe verdi wala ko srabla o mana ka démocratie nyela eta kera démocratie totale akera laïcité générale mo ba ka kunu pardonner o de kama hal karamo do bambe a folima o de kama aka fo ko karamo ko tolérer et karamo et civiliser les do et mo deme ko liberté la ante ma deme ala ko ta liberté la de non liberté ta ala ko ta law ala bu ko ta ande sele de nyana an yere be filika ala ko ta de nga ki tugu ka do ala kuna ante fara ma shi kawla ni ala suna mana fama ko ala je kana ke kilingili mine ay dama do mine dama ya ko wuli anya bla akana koyi o ka furu jiri tigɛ daminɛ sisuu na pede kunbaba minnu bɛ jamana kɔnɔ maa minnu bɛ ka jamana nafolo nɔgɔ ka jamana ni gɔrɔjɛgɛniya nafolow ye ka nafolo cɛjuguw don jamana kɔnɔ nka fɛn faso bɛ danga de jigi sigida kan a ye fɛɛrɛ tigɛ a bɛɛ la furancɛ in kɔnɔ ni ala sɔnna a ma ala ka furancɛ in kɛ furancɛ hɛrɛma ye ala ka mali segin a yɛrɛ ma maa minnu bɛ jamana juguya la ya rabbi kenama jugu ni sokona jugu ala ka be ina jamana inko ma ni ba fe ka here se jamana ina dema
ma ma iba fe jamana islamaya ka sinzi jamana islamaya ka korota adambe nyuma nga tanga ya rabbi alaki deme o barala o baraketo ife alaki koloshi ki tanga ijugu ni yini mbaw toroma nga ma ma chesrimbe ko faka jamana nchuro akira ko kan jamana yo awde ba fu ko bo mambo ala yoro koy ko kan jamana fo fe ni chesrimbe fika malisi ya sin zabara kono fika on détruit ka soroka pétrole bo ita boyna nga jala ita fa ka sanu boyna nga fika an yere de boya ka abo ya rabbi alaka to anga boy ko fe alaka to anga boy ko fe alaka to anga boy ko fe mamu be jamana kono ka jamana ko kan jugu deme ka ke relation yu ye min day journaliste min day vidéo ke min day politique moy mi imana ke fe iba ke ni fe mi alaka chin iba ke ni fanga mi alaka chin iba ke ni fere mi alaka chin ni journaliste ya alaka kuma dese ila alaki dese kuma na ya journaliste ko ni kuma ko ndaya na ko banaw ay ni journaliste danga dora fa ko alaka anem nana okay ni journaliste alaka kuma mina ni na folotiki alaki buluba ni fama ya alaki bo fa bayala ni bisi fe na kiba fe ko de ke ga jamana détruit ya rabbi alako fe mbo shila alaki dese o feina alaka jamana inkorota ka dine ko korota ka dami yumon korota ka friye ko mun be jamana kono alaka nakashi ko allahumma ansur man nasara din ko foli may akoni ngay ndero problème fo itala afo parce que do reteo ni dine de mala bi deme ni kibi dine kala ala bi halaki o de photo ko allahumma ansur man nasara din wa khudhul man khazal al muslimin ma kibi islamaw labla ujuye kaslamaw labla unyini mbawi ya rabbi alaki lebu ki labla ki maluki danjara jena ambeka hakili to ni ndo wula anseli osili ni tedwo danga kirangere le onte de fo itakella ni mamba fe ka kisha danga madoro ibinga ni de sanya mama ni minga ni je ya fandon don yona kasi hakemina bi fandon joli bona kasi hakemina mama ni kibi participer au jolula mama ni kibi participer au tonna ala tito ile arabe alaka boda kan alaka nange to ni kele alaka nangu deme bawi alaka mbalo aslamaka alaka amfatu limaniaka anga jamana alaka baski alaka here do akono alaka korota ma ba ni ka jamana deme ka jamana tanga ya rabbi alaka ni tanga alaka ni koloshi alaka boda kan alaka andlo magiye allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wa na'udhu bika min al-faqr illa ilayk wa min adh-dhull illa lak wa min al-khawf illa mink wa min at-tawakkul illa alayk wa min ar-raja'i illa min 'indik wa la tukhayyib fika raja'ana wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa shafi'ina wa habibina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله